Bamanyare cɛ ani muso denmisɛnnin mabakɔrɔba aw minnu bɛ ka radio Joliba lamɛn nin waati in na an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na min ye kunnafoni sɛbɛnw ye limanaw ladala ko don an fɛ yan don o don minnu bɛ sɛbɛn an y'a kanu sanga 30 nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye fo ka se a kanɲɛ 10 ma an bɛ sigi nin kɛnɛ in ka gafe ninnu k'u kɔlɔkuma lakali aw ye a bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni na cogo min na o la laada an t'a wuli an sera kɛnɛ ka kumaso kɔnɔ a balimakɛ Amadu Jalo ka se n yɛrɛ tɔma ma Amadu Tolo ale bɛ n kɛrɛfɛ yan Bokar Tarawele bolo bɛ nɛgɛ karafe la yanni an ka taa ɲɛfɛ Tolo i ni sɔgɔma Amadu an b'a fɛ i ni sɔgɔma radio Joliba lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ni sɔgɔma bɛɛ ye foli minɛ a bɛ cogo di alhamdulillah i ka jamana a bɛ cogo di jamana an b'a fɔ a ka fisa a ka fisa a ka fisa Ala ka nɔgɔya kɛ amin ka fɔ Ala ka nɔgɔya kɛ amin aya Tolo kuma an sigira kɛnɛ kan kosɛbɛ min ye gafew ye u b'an bolo an bɛna lajɛ sisan k'an da don u la min mana kɛ lamɛnbaaw gɛrɛjɛgɛ ye an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn n'i y'a mɛn kumakɛla dɔ de sigin bɛ k'i lamɛn minnu b'a lamɛn Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an bɛ Segukaw fana fo Segu bamanankin Amdalayi Bugufiyɛ Sido Sonunkura ka taa se ne yɛrɛ n ye kalan kɛ Sonunkura la o filɛ nin bada la an b'u bɛɛ fo minnu bɛ k'an lamɛn nin waati in na ka taa se Dar Salam Pelengana sigida fɛn fɛn bɛ Segu an b'u bɛɛ fo ko bɛɛ ni sɔgɔma o ma bɛɛ i bɛ fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na gafew nɔfɛ Joliba FM kunnafoni sɛbɛn bɛ yen ni an bɛ lakali daminɛ o la o ye lesɔr ye faso ka fasiridi sɛbɛn don a kumana a y'a jira k'a fɔ ko min ye colonel Asimi Goita ko a ko malidenw an tɛ fara ɲɔgɔn kan wa an ka fara ɲɔgɔn kan jamana in bɛ lahala min na a bɛ se ka bɔ a la cogo min na n'o tɛ n'i y'a to ale kelen bolo a kelen tɛ se a ye nin kuma fɔ waati min na a bɔra jɛrɛ la CEDEAO jɛkuluw ye jɛrɛ min kɛ ni colonel Asimi Goita a na kan yɔrɔ CEDEAO maaw hali n'a sɔrɔla u ma ɲangini ta an ka jamana kama nka u kɔni ko Mali aw ye ka min kɛ nin ye aw ni CEDEAO aw bɛna fɔ a y'an ka an bɛnna ko dɔw kan a y'olu kan sɔsɔ dɛ nka an tɛna ɲangini min ni maaw hakili b'o la n'o ye ka an tigɛ ka bɔ o la pewu walima ka an ka dondaw bɛɛ lajɛlen datugu ko sɔ aw ɲɛ an tɛna o kɛ dɛ nka jɛrɛ fɛn fɛn bɛ yen ko o bɛ kɛ sababu ye Mali jamanakuntigiw bɛ a kɛnɛ kan o jɛrɛw kɔni an b'o tigɛ o la fɔlɔ CEDEAO de nin kuma fɔ o ye dulonni yɛrɛ ye Asimi Goita na kan ka bɔ o kɛnɛ kan a kunbɛra aéroport international Modibo Keita Senu la jamanaden caman de bɔra k'a kunbɛn bɛɛ lajɛlen ye tɛgɛrɛ ni dulu ni bala ta ka Asimi Goita kunbɛn min kɛra kunungo yɛrɛ nka a nakan a ye foli di kosɛbɛ Goodluck Jonathan ma yɔrɔ ale de bɛ cidenya la CEDEAO ale ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ kabi Mali gɛlɛya in daminɛna kabi Ibrahim Bokar Keita ka fanga dafiri la n'i ye jateminɛ kɛ min ye colonel Asimi Goita ye yɔrɔ ni waati in na a kelen dɔ ka premier ministeriya ka o walan k'o di M5 RFP maaw ma hali n'a sɔrɔla a ma sugandi fɔlɔ a kun de ye maa kana bɔ maa la jamana kana kɛ fankelen ko yɛrɛ ye n'i ye jateminɛ kɛ bi gɛlɛya min bɛ yen ni o ye jamana yɛrɛ ka se ka a yɛrɛ sɔrɔ ka bɔ politiko gɛlɛya in kɔnɔ o la Asimi Goita ko nin waati in na ale kelen dɔ ka jɛrɛ caman de boloda jɛrɛ minnu ni dɔw kɛra ka ban min ye diinɛ tigilamaw syndikaw ni a ɲɔgɔnnaw n'a ɲɔgɔnna caman an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ a y'o kuma fɔ Nana Akufo-Addo ye o min y'a sigi k'a lamɛn a ko a bɛ foli di Nana Akufo-Addo ma dɛ ale min ye Ghana jamanakuntigi ye bi wa ale de bɛ CEDEAO yɛrɛ ka koɲɛ bɛɛ lajɛlen kunna bi ko Nana Akufo-Addo a ye a sigi ka olu lamɛn a bɛ n'a fɔ Mali gɛlɛya a bɛ fɛ a ka ban o de y'a to a ye Asimi Goita a ye kuma minnu fɔ a ye kala turu a kan wa a ye foli di fana CEDEAO jamanakuntigi minnu bɛ yen Asimi Goita ko a bɛ ninnu bɛɛ fo minnu sɔnna ka u sigi ka olu lamɛn ni CEDEAO ko u na an ka jamana gulon jɛrɛ minnu bɛ kɛ CEDEAO tɔgɔ la ko anw tɛna ye o kɛnɛ kan nka jamanaden dɔw ko ni o CEDEAO y'o kɛ nka anw na Asimi Goita anw n'a dɛmɛ walasa anw ka jamana anw fa jamana de don a tɛna to gɛlɛya kɔnɔ Asimi Goita dun ale de bɛ jamanakuntigiya la bi minnu bɔra ka taa a kunbɛn i n'a fɔ collectif pour la défense des militaires o ɲɛma Madame Keita Kadija ale yɛrɛ ka ɲɛfɔli la ko n'i y'a ye olu nana Asimi Goita kunbɛn bi k'a fɔ CEDEAO ye an ɲangi o to olu fɛla ye nka Mali yɛrɛ an ka se ka bɔ a la jamanadenw yɛrɛ de kan ka jamana ɲɛmɔgɔw senkɔrɔma don walasa an bɛ se ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔna la
o kumakan kelen bɔra Aminata Kulubali fana da, ale ye conseiller Kalaban kɔrɔ o mairie la, ale fana ka kuma kɛra o kelen de ye. A ko Mali cɛmancɛ fanga a ka se ka sama ka se yɔrɔ la, yɔrɔ min ni bɛɛ sagoya bi o la. O de y'a to Assimi Goïta yɔrɔ a ye primature n'o ye premier ministre jɔyɔrɔ ninnu ye, a y'o di M5 ma. M5 yɛrɛ ko olu na danaya da Choguel Kokala Maïga kan. Nin waati in na colonel Assimi Goïta ani Choguel Kokala Maïga cɛ fila in Mali ɲɛtaa b'u bolo bi dɛ, tolo l'essor de nin fɔ. Ale l'essor kelen in na ko mugu cira Buguni. Buguni maa 5 olu tora a la. Nin kɛra wulikajɔba dɔ ye Bamanci jɛkulu fɛ, yɔrɔ olu taabolo y'o ye, u ye nin waleya min kɛ, a kɛra poste de contrôle min filɛ nin ye, siraba min n'o tɔgɔ d'an bɛ RN7 route nationale 7, a kɛra o de sanfɛ. Ni jateminɛ kɛ nɛgɛ kanɲɛ 7 waati, o y'a sɔrɔ dugujɛda yɛrɛ don ka ban. Maa minnu ma lakodɔn ni marifatigiw don, kun bɛ moto de sanfɛ fasiri ka lakali la, ko u nana bin poste min filɛ nin ye, a filɛ Buguni, n'i bɛ ka i kunda Sikaso ka ko maa kofɔlen ninnu a na kɛ u bɔra Garalo de ka na Manan kɔrɔ sira in fɛ, ka sɔrɔ ka na wa u ye tiɲɛni kɛ, u taara ni moto 2 ye. Commissaire de police min ni o ye Fanto Dumbiya ye, ale n'a ka cɛdenw a na kɛ fo ka taa se gouverneur min bɛ Buguni région kɔnɔna la, général Keba Sangare, olu kɔni wulila ka t'u ɲɛ da walejugu in kɛnɔ kan walasa ka se ka sɛgɛsɛgɛliw boloda a ko siratigɛ la. Ale essor kelen fana kɔnɔna la, a jiralen don k'a fɔ ko min ye office central de lutte contre les stupéfiants, ni cakɛda belebeleba an ka jamana kɔnɔ yan, min n'u sigilen don ɲɛnɛminifɛn kɛlɛli la, a k'u ye tɛgɛ kɛ chambre indien. O ye minfɛn dɔ ye, minfɛn min ni a bɛ an ka jamana kɔnɔ yan a bɛ tɛmɛ. A jirala k'a fɔ ko tɔni 5 ɲɔgɔnna, office central de lutte contre les stupéfiants, k'u ye o tɔni 5 u ye o minɛ maa dɔw la. A jirala k'a fɔ tɔni 5 min ye nin, n'i y'a nafolo kasa, n'i y'a yɛlɛma ka kɛ nafolo yɛrɛ ye, a bɛ taa se $450 de ma CFA wari la. Min ye lieutenant colonel Adama Tunkara, ale n'a ka cɛdenw de ye nin wulikajɔ kɛ, min kɛra Bamako a na kɛ kɛrɛfɛ dugu dɔ filɛ nin ye n'u k'a ma ko Daba. Yɔrɔ in a na kɛ yɔrɔ dɔ de don min ni yɔrɔ kɔsa in na an ka lakana tigilamaw ye wulikajɔba minnu kɛ ka se ka ɲɛnaminifɛn minnu n'olu bɛ na lasago Bamakɔ dugu kɔnɔna la yan, ka se k'a kɛlɛ. O kɛlɛli de sera kundama dɔ la fo ɲɛnaminifɛn feereba ninnu u y'u yɛrɛ ɲini, u ta kɛra sa Bamakɔ kɛrɛfɛ dugu minnu bɛ yen, u bɛ taa lasago yen nɔ de. Yɔrɔ min n'u k'a ma ko Daba, a filɛ ni Thiɛlɛ o mara la ani Bamakɔ cɛ kilomètre 60 ɲɔgɔnna. OCS maaw u ye wulikajɔ kɛ, min ye colonel Adama Tunkara n'a ka cɛdenw, fo ka taa se lakanabaw, u ye sɛgɛsɛgɛli min kɛ nin ye ka wo kɔnɔnaw sɔgɔbɛ fo ka t'u tɛgɛ da ni ɲɛnaminifɛn kan n'o chambre indien. Yɔrɔ a na kɛ ni chambre indien min yɛrɛ ye nin n'a kun lasagolen don Daba, maa minnu b'a a baara la, ko u kɔni bolila u ma se ka ye halisa. Maa 2 don, maa 2 minnu ni u bɛɛ ye balimamaw ye, ni a yira k'a fɔ olu de bɛ ka fɛn in feere. Nka ko sɔmi yɛrɛ kɛra Jalakɔrɔbugu fanfɛla la, n'i bɛ don Bamakɔ dugu kɔnɔna la, ko u ye maa dɔw sara ye, maa minnu ni olu kɛra lakanabaw ye fɛn ye, u bɛ CFA wari 30 walima 40 di olu ma, ka se ka olu lasɔmi walasa u ka se ka kisi lakanabaw tɔɔrɔ ma. Nka tolo o si ma u kisi. Ko OCS mɔgɔw kɔni wulikajɔ min kɛ, o kɛra sababu ye u taara tɛgɛ kɛ ni chambre indien tɔni 5 la. An b'u fo ka wulikajɔ la. Kuma ye nin ye, kunnafoni don an y'a bɔ l'essor kɔnɔ, lamɛnbaaw bonya b'a la. Joliba Fm. Ni an ye fasiridi sɛbɛn l'essor bila, an bɛ don min ye l'indépendant kɔnɔ. Indépendant kumana a y'a jira k'a fɔ ko min ye Dr Ibrahima Sango, ale de ye ni jateminɛkɛla minnu bɛ yen ni olu sigilen don Mali bɛ se ka jɔyɔrɔ kura sɔrɔ ani Mali bɛ se ka bɔ a yɛrɛ la cogo min na, yɛlɛmaniba minnu bolodali don an ka jamana kɔnɔ. Dr Ibrahima Sango ale de bɛ o jɛkulu ɲɛmaaya la. A ye kunnafonidilaw wele ani jɛkulu minnu faralen don ɲɔgɔn kan ka se ka u ka fɛla di jamana ko yɛrɛ kan. A jirala k'a fɔ ko yɔrɔ CEDEAO ale ye Mali dulon fɔlɔ, ko an k'an jɔ fɛn fɛn ye CEDEAO ka jɛrɛbaw ye ni Mali kan ka ye a kɛnɛ ka jamanadenw tɔgɔ la, ko Mali ka i jɔ fɔlɔ
yani an bɛ se ka kalata ɲuman kɛ ka jamana kuntigi kura sɔrɔ min sugandira jamanaden bɛɛ lajɛlen fɛ. Min ye organisation de la société civile pour des réformes profondes au Mali, o ye jɛkulu ye Dr Ibrahima Sango ale de b'o ɲɛmaaya la. Kunungo kunnafonidilaw tɔgɔ la so min bɛ yan maison de la presse ani kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ ko CEDEAO ta kɛra kɛ nka ko ko jɛkulu wɛrɛ minnu bɛ yen minnu bɛ farafinna kɔnɔna la UEMOA b'o la Union africaine ni OIF n'a ɲɔgɔnnaw k'olu fana bɛ sɔn ka Mali dulon dɛ. N'a ma ɲɛ ko CEDEAO ye anw gulo yɔrɔ ni jɛkulu ninnu u bɛ ɲɔgɔn lajɛ de. Dr Ibrahima Sango ko o de y'ale yɛrɛ ka jateminɛ ye n'o dun kɛra a dun bɛ sɔn ka dadigi kɛ cɛmancɛ fanga taabolo la. O la sa Dr Ibrahima Sango a ko bandaw ni a ka premier ministre Muktar Wan olu jagoyalen kɔ k'u bɔ u jɔyɔrɔ la. CEDEAO de filɛ nin kan an ka jamana k'a gulon ko nka u kalenka fana ye ko kalo 18 min fɔra ko k'o kalo 18 ko k'a labato tile kelen o kana fara kan. CEDEAO yɛrɛ kɔni a ko ma nɔgɔ. Indépendant tolo a ko ni jateminɛ kɛ organisation de la société civile pour des réformes profondes au Mali Dr Ibrahima Sango a ko Mali ni an ma janto kɛ UEMOA Union africaine min ye a n'a jɛkulu tɔ wɛrɛw OIF n'a ɲɔgɔnnaw k'olu fana bɛ sɔn k'u sen da CEDEAO sen da nɔ na dɛ ka se ka an ka jamana in k'a gulon an sen kana ye u ka baara foyi la. Dr Ibrahima Sango ko ni nin kɛra ale kɔni ka jateminɛ ye min ye ale bɛ fɛ ka min fɔ cɛmancɛ fanga ye ani Cour suprême min b'an ka jamana kɔnɔ n'olu de bɛ sariya ko bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi ko n'a ma ɲɛ k'u ye Assimi Goïta lakodɔn a ka kɛ jamana kuntigi ye. CNT Conseil national de transition yɔrɔ ale fana sigi kan mankan caman wulila nɔfɛ k'u ka CNT sariya min kɛmɛ k'a sigi u k'a lajɛ ka CNT kɔnɔ ko fana lajɛ a bɛ se ka yɛlɛma cogo min na walasa jamana bɛ se ka sira ɲuman sɔrɔ. U y'a Dr Ibrahima Sango a ko fɛn filanan ye mun fana ye o ye k'a fɔ baara belebeleba fila bɛ yen min kalifalen don transition na u man ka u pan o kunna fiyewu n'o tɛ n'u y'u pan o kunna a bɛ n'a fɔ baara bɛ baara la n'u y'o kɛ nafa tɛna k'a la. O dɔ ye kalata ɲuman ye u kɔ u boloda kalata ka se ka kɛ jamana yɛrɛ mara ka se ka kɛ i n'a fɔ a ɲininen don cogo min na. A y'a jira k'a fɔ laɲini sabanan y'a fɛ min ye ko transition tɔ ye kalo 10 ɲɔgɔnna de ye a tɛna tɛmɛ o kan maa mafalenba minnu bɛ jamana kɔnɔ ni danaya dan bɛ u kan n'u bɛ se ko la n'u bɛ se ka ko yɛlɛma Mali kɔnɔ u ka olu wele ka ko don olu bolo ka baara d'u bolo. Dr Ibrahima Sango de ye nin kuma fɔ tolo an ye nin bɔ l'indépendant kɔnɔ lamɛnbaaw bonya b'a la. Joliba FM. Kunnafoni nasira la sɛbɛn min bɛ yen ni o ye Nouvelle Horizon ye ale kumana kuma fila b'a kɔnɔ Amadu Tolo a jiralen bɛ k'a fɔ ko min ye Faransi jamana kuntigi Emmanuel Macron ko ale kɔni ni Mali cɛ bi a bɛ fɛ de k'a ka kɛlɛcɛw n'o ye barikani ninnu ye k'u bɔ Mali kɔnɔna la k'a sababu kɛ mun ye ko kalo 9 an ma san 1 san 2 sɔrɔ ko coup d'état 2 k'o kɛ ka tugu ɲɔgɔn na. Emmanuel Macron ko nin ye fɛn ye Mali kɔnɔ min ni olu Faransi jamana tɛna u sigi fiyewu k'o ko lajɛ ka tila ka baara kɛ ni Mali ye k'u tɛna se k'o kɛ. Nouvelle Horizon ka kuma la ɲininkali de kɛlen don ko yalima Macron ta nin a ka nin kuma in nin ye bagabagali gansan ye wa walima nin ye kuma ye a bɛ dafa kuma na a yɛrɛ tɛna se ka min kɛ. Emmanuel Macron kɔni y'a kuma fɔ a y'a fɔ a taalen Uranda a ka taama senfɛ Uranda jamana kan ko Mali olu ka kɛlɛcɛw n'o ye barikani maaw ye k'u bɛ sɔn ka barikani kɛlɛcɛw k'olu sama ka bɔ Mali kɔnɔ wa ko bɛ ko yɛrɛ la n'a fɔra ko silamɛ diinɛ o tɛ Islam ye ko ni o diinɛ nana sinsin fo k'o kɛ Mali ka kɛ silamɛ diinɛ ye olu fana tɛna se ka to Mali kɔnɔ yan u n'u ka kɛlɛcɛw bɛɛ sama ka taa. N'i ye jateminɛ kɛ Emmanuel Macron a ka fɔ la ko coup d'état 2 a ma tɛmɛ hali waatinin kan ko ka o kɛ sɔrɔsiw ka tila ka fanga k'o di sɔrɔsiw ma sɔrɔsiw de bɛ ka Mali mara bi. Emmanuel Macron ko nin tɛ démocratie fanga ye o n'olu ka fanga tɛ taa wa olu yɛrɛ tɛna se ka u ka kɛlɛcɛw olu to Mali kɔnɔ yan nin kan in kan. N'i ye jateminɛ kɛ tolo Emmanuel Macron ni kuma fɔ dɛ nka jateminɛnikɛla dɔw bɛ yen minnu sigilen bɛ minnu bɛ ka Emmanuel Macron ka kuma a kelen ta k'a jateminɛ kuma min n'a y'a fɔ n'a bɛ se ka kɛ walima ni kuma gansan don ale dun ka kɛlɛcɛ 5,000 o de bɛ Mali kɔnɔ yan kabi san 2014 olu bɛ ka dɛmɛ kɛ bamancɛ wale bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ yen cogo min na wa u dun fana ka minɛn caman b'u bolo Mali kɔnɔ yan ani u ye baara caman kɛ minɛn minnu ni
u bɛ ka halisa dɛmɛ ta ka ɲɛsin jamana in ma nka u n'a ta o ta Emmanuel Macron ka nin kuma fɔ ka tila k'i ka kɛlɛcɛw salo ka taa n'u ye Faransi a kuma a bɛ se ka kɛ wa walima a tɛ se ka kɛ jateminɛlikɛlaw ko Emmanuel Macron kɔni dafa mugu jala la min ɲiginji t'a da a tɛna se k'a kɛ ayiwa a tɛ se o a bɛ gɛlɛya a bɛ gɛlɛya fasiri dila min ye fasiri sɛbɛn Nouvelle Horizon Demba Konate a ko CEDEAO yɔrɔ CEDEAO ye an ka jamana gulon ko anw tɛ se ka ye olu ka kɛnɛ foyi ka fɔlɔ fo an ka kalata ɲuman kɛ an ka jamanakuntigi ɲuman an ka jamanakuntigi jamanaden bɛɛ y'i bolo si min ma o ka sigi ko Macron ko k'ale na i jɔ CEDEAO fana jɔyɔrɔ la CEDEAO ni min kɛ ni hakilila min ta sabu u ka minisiri min bɛ u ka jamana ni jamana wɛrɛw kuɲɛ kunna Jean-Yves Le Drian kunungo ntɛnɛn ale ye bataki bɔ bataki min kɔnɔna la a ko CEDEAO ye kuma min fɔ olu fana jɔ kan ye o kan ye dɛ Mali u tɛna u ka baara ni Mali ta a bɛna kɛ patingoloma ɲɛjugu bɔnna an bɛ ɲɔgɔn fɛ nka an man di kuma in ye dɛ Nouvelle Horizon y'a fɔ ale Nouvelle Horizon kelen in na ko SEMA n'o ye rebelle kɔrɔw ye coordination des mouvements Lazawad olu fana y'a jira k'a fɔ ko jamana maracogo min bɛ yen sisan n'a bɛ transition taabolo kan ko ni transition ɲɛmaaw ma olu ka fɛlaw ta bala ani ka layidu kɛrɛnkɛrɛnnen di olu ma olu yɛrɛ ka kuntilennaw olu ka kuntilenna tɛ dɔwɛrɛ ye o bɛnkan sɛbɛn min n'o ye accord pour la paix ye o ka lawaleya wa ani u ka ɲɛmaa min n'o ye Ibrahim Ould Sidati ye yɔrɔ ale de tun bɛ bɛnkan sɛbɛn ko in bɛɛ lajɛlen kuɲɛw ɲɛma ale fara Bamako yan ko ka halisa o sɛgɛsɛgɛliw boloda walasa a ko ka se ka jɛya communiqué min ni SEMA y'o kɛ communiqué in de b'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko coordination des mouvements de l'Azawad ko bɛnkan sɛbɛn min bolonɔ bilala an ka jamana kɔnɔ yan ni u yɛrɛ ka fɔ la n'i y'a ye Mali halisa gɛlɛya min bɛ an da la ko accord de paix a lawaleyabaliya de y'a to bɛn sen tɛ ka kɛ wa malidenw sen tɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma wa hali jamana yɛrɛ maracogo bisibasalen don cogo min na bɛnkan sɛbɛn sen tɛ ka lawaleya a bɛɛ kɔlɔlɔ ye nin de ye SEMA kɔni ko n'i ye jateminɛ kɛ olu jɔyɔrɔ ye min ye nin ko in na olu bɛ min fɔ transition ɲɛmaaw ye yɔrɔ fanga yɛlɛmana a bɛ sɔrɔdasiw ka bolo kan ko sɔrɔdasiw ka layidu kɛrɛnkɛrɛnnen di olu ma k'a fɔ ko bɛnkan sɛbɛn na lawaleya wa Ibrahim Ould Sidati ale min fana fara o fana sɛgɛsɛgɛliw ka se yɔrɔ la maa minnu a fa olu ka se ka dɔn kuma ye nin dɛ an ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ lamɛnbaaw bonya b'a la. Joliba Fm. Kunnafoni sɛbɛn min bɛ yen ni o ye le soir de Bamako ye ale kumana ko Imam Mahmud Diko M5 RFP maaw wulila ka se a ma a ko a ka kuma la k'ale yafara tolo ko a yafara M5 RFP maaw ma maa bɛ se ka fili kɛ maa bɛ fili ka ko kɛ i ka segin kɔ o fana ka ɲi Imam Mahmud Diko ko ale yafara ko M5 RFP maaw minnu wulila ka se a ma ka taa a na kɛ M5 maaw ni y'u ka fɛɛrɛ kura ye yɔrɔ a kaba fɔra ka bɔ ko min ye premier ministre ya o na kalifa u ma min fɛɛrɛ min n'o ye fɛɛrɛ jɔnjɔnw ye n'u yɛrɛ hakili la o bɛna kɛ sababu ye maa maa bɛ yen o kɔfɛ ni premier ministre dir'u ma k'o bɛ se ka wuli ka fereke don u sen na walima ka mankan ci u nɔfɛ k'u na s'a bɛɛ lajɛlen ma n'o y'u terikɔrɔ ninnu ye yɔrɔ Isa Kawjim ale tun bɛ M5 la ale bɔra ale yɛrɛ tun bɛ M5 ka sayako kuma fɔ maa saya tɛ dɛ nka M5 yɛrɛ ale tun y'o kuma fɔ k'u sera M5 ma yɔrɔ nin waati in na Jamil Bitar ale de b'u ka kuma lase la k'u taara se min ye Imam Mahmud Diko fana ma ka se ka yafa deli kɛ min kɛra fɔlɔ bɛɛ ka ɲinɛ o kɔ u ka taama sira kura ta u ka se ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ n'i ye jateminɛ kɛ yɔrɔ M5 kelen don k'u ka danaya da Choguel Kokala Mayiga de kan k'ale ka kɛ premier ministre ye nin waati in na fɛɛrɛ min sɔrɔla u bolo o de ye nin ye M5 terikɔrɔw wo politikimaa minnu bɛ yen wo ka s'a bɛɛ lajɛlen ma ka bɛɛ lajɛlen yafadila bɛɛ fɛ u ka kɛ kulu kelen ye jamana in ko ka se ka a bɔ nɔgɔ la o la sa M5 ko u sera Mahmud Diko ma ale kɔni ka kuma kɛra min ye soir de Bamako kɔnɔ o ye k'a fɔ ko maa caman kun ye ale Imam Mahmud Diko jalaki waati min na a ko ale sigira misiri kɔnɔ caman ye kuma caman fɔ a ma a ko ale sigira misiri kɔnɔ nka misiri kɔnɔ segin t'i n'a fɔ ko wɛrɛ politikimaa minnu bɛ yen olu ta ye fanga ɲini ye ale ye diinɛma ale tɛ fanga ɲini ale y'i sen bɔ politikimaw sen na
n'a ma ale kɔni sigilen don k'a lajɛ nka jɛngɛ mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ a bɛ wuli ka i ta fɔ wa a ka ladilikanw di Imam Mamudi ko bɛɛ ye i ta fɔ ale ma o ko la wa ale M5 maaw yɛrɛ kun hakili la ale bɔra M5 RFP la k'a sɔrɔ dun o ma kɛ nka ale ni M5 maaw bɛ ɲɔgɔn fɛ kabi ko in daminɛna fo ka se bi ma Imam Mamudi ko k'a bɛ min fɔ M5 maaw ye k'u bɛ ɲɔgɔn bolo koyi wa hali u bɛna bɔli min kɛ juin kalo tile 4 natɔ in na a ye wele bila a ka maaw ma k'u ka bɔ u ka taa M5 nɔfɛ laɲini min b'u fɛ n'o ye jamana kurako in ye ko o baara o ka se ka sabati wa bɛɛ ka se ka nin ko in ka sinsin i yɛrɛ kan Maliko de dɛ Imam Mamudi ko ten ko Maliko don na jamanaden cɛ ni muso fɛn fɛn wulila an ka fara ɲɔgɔn kan jamana ko y'a ye bɛɛ ka ɲinɛ kɛlen kɔrɔ kɔ kuma ye nin ye tolo an ye nin bɔ min ye le soir de Bamako soir de Bamako kelen in na min ye ɲɔgɔndan minnu ni olu bɛ kɛ kalandenw fɛ san o san ko a waatiw fɔra dɛ a waatiw fɔra minisiriso min bɛ yen n'ale bɛ kalanko kunna an ka jamana kɔnɔ yan ale de ye a waati ninnu di tolo ni jateminɛ kɛ waati ninnu dira cogo min na o de filɛ nin ye ka jira k'a fɔ ko min ye baki ani defu ye o kuma fɔlen don fasiri yɛrɛ bɛna tununa sa a fɔra yan ko min k'a fɔ soir de Bamako ko defu ni o ye diplôme d'études fondamentales ye juin kalo tile 20 ka taa bila août kalo tile 18 defu bɛ kɛ o la min ye baki ye août kalo tile 19 ka taa bila tile 26 la san 2021 secrétaire général min bɛ ministreso min bɛ an ka duguma kalansow ko la ale de ye nin lase yɔrɔ directeur des centres nationaux des examens et concours min bɛ ɲɔgɔndan kunna ale de ye laɲini kɛ k'a ka kɛ tan ministreso kɔni sɔnna a ma a kuma fɔra wa a bɛ kɛ nin cogoya la yɔrɔ ni jateminɛ kɛ defu an y'a fɔ ten ale bɛ daminɛ juin kalo tile 20 san 2021 o ye a sɛbɛnniw ye n'o ye épreuve écrite ye min ye baki ta ye o bɛ kɛ août kalo tile 23 ka taa kuncɛ a tile 26 ni maa min bɛ san 2020 ani san 2021 a kalan daminɛ cogo dɔn a ma daminɛ a daminɛ waati la ka sababu kɛ kalanko bisi basara kosɛbɛ sango ka sababu kɛ lakɔli karamɔgɔw ka wulikajɔbaw ye u ka hakɛw nɔfɛ o de kɛra sababu ye kalan kan ka daminɛ waati min na a ma daminɛ waati a ka kan ɲɔgɔndan ninnu fana ka kɛ u kɛ waati la walasa san a ka se ka a kɔrɔlen sɔrɔ kuma ye nin ye an ye nin bɔ le soir de Bamako kɔnɔ lamɛnbaaw bonya b'a la Joliba Fm kunnafoni sɛbɛn min bɛ ni o ye les échos welewele ye ale kumana a y'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ Keɲɛba kasobonba ko kasoladen ma 40 ɲɔgɔnna olu kun ye kaso dakari ka bɔ nka tɛgɛ kɛr'u la tuguni lakanabaaw fɛ u segira ka na kaso kɔnɔna la ni ye jateminɛ kɛ ni waleya min n'a kɛra kari mai kalo tile 30 san 2021 nɛgɛ kanɲɛ 8 tɛmɛnen san 30 ka taa bila a kanɲɛ 9 na tolo ni waleya in kɛra cogo min na kunnafoni sɛbɛn y'a jira k'a fɔ kasoladen i mana kɛ cogo o cogo hakɛ dɔ bɛ i n'o ka kan hakɛ ninnu tɛ dɔwɛrɛ ye nisɔndiya baaraw n'o ye farikolo ɲɛnajɛ n'a ɲɔgɔnna ninnu ye o kasoladenw n'o ka kan o de waleya dɔ kɛtɔ min ni o taara ka di kasoladenw ma u ka bɔ u ka taa farikolo ɲɛnajɛ kɛ walasa u ka se k'u fariw bɔ ɲɔgɔn na ko kulo fɔlɔ dɔ min ni o bɔra olu taara farikolo ɲɛnajɛ kɛ olu segitɔ olu dontɔ kaso kɔnɔ u tilalen u ka farikolo ɲɛnajɛ la kulu filanan olu bɔtɔ dɛ lakanaba min bɛ ni o bɛ o lakana u filɛ nin ye ka ɲɔrɔki ka kɛ o kan kasoladenw ɲɔrɔkilen ka k'a kan u filɛ nin ye ka a fɔsɔn k'a da ka sɔrɔ ka taa kaso da yɛrɛ kari pewu dɔw ye kogo ta dɔw ye jagoyara ka da kari k'u bɛ bɔ minnu ye kogo ta yɔrɔ kaso kogo i b'a fɔ k'i b'o ta yɔrɔ yɔrɔ k'i bɛ pan a ma nɔgɔn o la dɔw kɔni joginna nka maa caman bɛ yen minnu ni olu bolila dɔw bɛ olu ma se ka ye nka an bɛ waati min na ko sisan kunnafoni laban minnu dira lakanabaw fɛ o ye k'a fɔ ko maa 40 ɲɔgɔnna ko tɛgɛ kɛra olu la ni ye jateminɛ kɛ min ye kaso kɔlɔsibaa dɔ yɛrɛ ye ale ka fɔ la ale ye
maaw ladɔnniya ale yɛrɛ n'a den dɔ olu ye kasoladen dɔ caman minnu ni u sera ka maaw ladɔnniya u y'olu minɛ ka sigi n'u ye kaso la ni jateminɛ kɛ kunnafoni minnu bɛ yala yala la bɔlɔlɔw sanfɛ ko kasoladen maa 7 olu fara k'o kuma tɛ tiɲɛ ye wa ko a fɔra fana ko procureur min bɛ Kiɲɛba ko o bolila ka bɔ Kiɲɛba k'o kuma fana tɛ tiɲɛ ye procureur kun taara Kayi a kun taara janajɛ dɔ la ni o ye Kayi ale procureur o ka fatuli a taara o ka janajɛ de la maaw hakili la k'a bolila boli kun tɛ nka kasoladenw kɔni bɔra an bɛ don min na ko bi maa 40 ɲɔgɔnna k'olu sera ka minɛ olu bɛ kaso la nin waati in na kuma in ye e ko de y'a fɔ e ko an t'a bila nin kan waati sera an bɛ bita in bila yan ka jamana in ala ka ɲɛma jɔ ka bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn kunnafoni la ka la Amadu Jalo fɛ Amadu Tolo ale fana tun bɛ kumaso kɔnɔ Bukari Tarawele Grand B ale bolo tun bɛ nɛgɛ karafe la ni ala sɔnna sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan gafe kura bɛ bɔ an b'olu lakali aw ye a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ aw ni ce Radio Joliba ka kunnafoni gafew lamɛnli la